Bezi lagare n'i y'a mɛn ɲaw lawele k'aw lasigi parce que don réunion ko kuma bɛ kɛ yan nɔ est ce que a ye ne da y'a la. I ma kuma. Ne kɔrɔmuso bɛ ka ko dɔ kolokolo n'a ɲɛna ale bolo a tɛ ɲɛ ne bolo ba bɛna an lasigi o k'an k'ale ta est ce que an ye ba bila ko ba k'an wolo wa. Surtout den musomanin an bɛ wari bɔ min k'ale balo surtout ko ale kuma yɛrɛ ma da fɛn man tɔgɔ ko iji n'a ye wari min ka d'a ma k'ale ka taa iji la ale bɛ taa e bɛ sɔn k'i ka balontan bila o an ko ba talen ya o tɛ se ka ɲɛ o lagare mun sigilen filɛ nin ye a tɛ pupugu pa tigɛ a tɛ pa paga la o bɛ wari bɔ min lagare e bɛ wari sɔrɔ cogo di. Wari kɔni tɛ ne bolo ne yɛrɛ ni cɛnin min bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ ne de bɛ wari d'o ma o yɛrɛ tɛ wari di ne ma wari tɛ ne bolo. Bezi e fɛnɛ dun. Bon ne kɔni bɛ dugawu kɛ ne b'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ ne ye ne ka se ka kɔntanni dɔ sɔrɔ walasa an ka fɛɛrɛ kɛ nin ko ninnu na quoi sinon ne kɔni ka balontan ye n kɔni b'a kan n bɛna n jija ka nɔ bɔ a la yɛrɛ. A banna komi grand sœur b'i pan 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 k'a bɛ s'a kɔrɔ an b'a jala cɛ ka coro a kuncɛ la ne kɔni a tɛ n bolo wa n tɛna n yɛrɛ faga wa hali n tɛna n yɛrɛ bila ji la yɛrɛ a banna. Grand sœur problème t'a la ale bɛ ka pressé koyi sinon n'a ta waati sera a bɛ ta hali y'a sɔrɔ a ma fɛn f'an ye i m'a ye mais n'i pressé la n ka cɛ e b'i denw bila ka taa kojugu ye. Dɔw yɛrɛ tun ye ne wele match dɔw la n bɛna t'o match kow lajɛ quoi. Voilà. Amina. N'o kɛra ne ka muso ko tɛna ɲɛnabɔ. Ala ye dugawu kɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ y'a mɛn. Ne bɛ wuli fɔlɔ quoi. Awɔ. K'an m'u fo. Ala ka sira diya. Amina. N dɔgɔ. Kuma yɛrɛ kɔnɔ e ye kuma dɔ fɔ ne m'o faamu dɛ. Cogo di? E kana kira cɛ k'e bɛ k'e ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ k'e b'a bɔ k'a d'o ma. O kuma na o ba ma dugawu kɛ dɛ. Ne kɔni ne b'a bɔ k'a d'o ma a t'a bolo fe grand sœur. Fɛn o fɛn nɔgɔ duden ye Bamakɔ sigi la yan nɔ i b'a bɔ k'a d'o ma a bɛ taa di dɔ wɛrɛ ma o ye dangadenya de ye k'i évoluer kamalentigɛ la e kan k'a minɛ k'a minɛ kamalenw na de. E t'i ka ko ninnu sara ne la i dun k'a sara ne la sira de b'i bolo i bɛ bɔ fo sanfɛ la kamalentigɛ la n tɛ kɛ bilen dɛ i tɛ sabali. Ok grand sœur n y'a mɛn. I bɛ taa dugu kɔnɔ. Awɔ ala ka segin n'i ma. Ouais, Cha. Ça va? Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. I b'a kan? Walayi. A kɛra fama ye dɛ. Dɔɔni. I yɛrɛ dun? Cɛ n bɛ vazi kunkurunin na. N yɛrɛ nana kunun de. I ɲuman nana? Non, baasi foyi tɛ n na walayi. Wa. An yɛrɛ ɲuman bɛ yan nɔ. Ok cɛ i ni n dɔgɔmuso ka ko bɛ cogo di? E dɔgɔmuso. E dɔgɔmuso bɛ ka pression dɔ sigi ne kan sisan. E yɛrɛ b'a kalama wari tɛ yen sisan. A yeko ta wariko kuma de b'a da kɔnɔ sisan. Non, a faamuya sa e b'a dɔn ne dɔgɔmuso ka ale ka ko man gɛlɛn kosɛbɛ ten. Mais n'a ma wariko bɔ a ka ko ninnu na an bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ye dɛ. A bɛ gérer a bɛ gérer i y'a mɛn wa? Ok n y'a faamuya. Awɔ. Den n yɛrɛ n bɛ dugu in kɔnɔna na tile 2 in na. Ok. N'Ala sɔnna ma an bɛ na ɲɔgɔn ye. Ok. N yɛrɛ n bɛ kuma fɛ i y'a mɛn. Ok. Ok k'an O bɛn. bɛ diya n ye inchallah. Ouais, Telefɔni ta ka ne sigi. Yari. A bɛ tile 2 bɔ bi ne y'aw lasigi. Ka n ka wariko kuma fɔ aw ɲɛna. A dun ni bi cɛ. I ma fɛn fɛn i ma fɛn di yan. An ka mun de bɛ yen i k'o fɔ n ɲɛna. Bon, hakilina wari tɛ ne la de, wari de tɛ ne bolo. E yɛrɛ ɲɛ b'a la ne tɛ baara la. Ne bɛ wari bɔ min? Awuzu bilahi mina shaitani rajim. A kuma jugu bɛ denmisɛnninw da. Ne ka balo fo ka na se bi ma. Ne dɛsɛ k'aw ka ne balo. Aw bɛna ka wari t'aw bolo. Aw fila ka taga ne kun y'a kɛ ten. E ɲɔgɔn musokɔrɔba ko wari e ma wari sɔrɔ. N bɛ kangari kelen d'i ye bi. N'i bɔra bi kɔni i bololankolon kana se yan bi. I bɛ bɔ wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na n'a ye bi ne b'o de fɔ. Bon, e ko ten wa? Ne ko ten tɛ, ne mago b'o de la bi wari ne y'o de fɔ a ɲɛna bi ko don. A nɔgɔlen fara jɛlen kan ne mago bɛ wari la. Kana bɔ bi kana don bi ka sɔrɔ wari t'i bolo dɛ, n bɛ mun f'i ye o y'o ye. I bɛ se ka wuli ka taa. Bon, e kɔni b'a dɔn ne kɔni tɛ baara la kɔni. Ne t'a dɔn. N ko n t'a fɛ k'o kuma de mɛn n tulo la. O kuma jugu de tulo la, n t'a fɛ k'o de mɛn. Bolonkɔrɔ kana se ka bi dɛ, n bɛ mun f'i ye o y'o ye. O de kun y'i ka kuma ye. Ne bɛ taa. Hali ne ma siba kuma ye denmisɛnninw la. I k'a taatɔ lajɛ. I bololankolon ka se yan bi, i bɛna dɔn n ye cɛ min ye bi. A m'o de sɔrɔ. Sɔnna, a kɛra di? E bɛna fɛn? Bi y'a tile 2 ne ye fɛn min fɔ a ye, e ma fɛn di, ma fɛn fɔ. E bɛ se ka anw wolo cogo di k'ale ta? N tɛ ka kuma diya e ba. Ba yala ne de ye ci kɛ ka ne wolo. Ba ne bɛ ne wolo kɛ, i bɛ ne ta k'a fɔ fo ka taa k'i sara. I bɛ bɔ n kɔ la. Wa ba, a kumakan duman tɛ n da, wa mɔn tɛ hali n'a mɔn ye ba n t'a kɛ. Ne kaba kuma diya ye dɛ. An ko ne ta ne ka du ye wa ne yɛrɛ ta n ka du ye. K'ale yɛrɛ ye ne wolo, ne de ye wolo. I bɛna n sɔrɔ yan. N tɛ ji ka bolo yan kulu fɛ. E bɛ se ka ɲɛgɛnɛ kɛ cogo min banba ka bɔ la k'o ta. A bɛ kɛ fa min na ne tɛ dɛ. I bɛ taa i bɛna n sɔrɔ yan. E ni e karisa ye bi ka taa dɔrɔmɛ kelen di ne bɛna dɔn e ye mɔgɔ min ye. N tɛ manamanakan ye. He, i bɛna n sɔrɔ yan bi. A bɛ tile joli bɔ bi ne y'a waati fɔ aw ɲɛna. E de ma fɛn min na fɛn fɛn mun bɛ yen? Maa mun t'i bolo? O ye mun kalabanciya kuma ye? Ne b'i kɔrɔmuso lasigi ka ɲɛna fɔ a bɛ ka na lamɛn yan. Ba ne m'a f'e ye ko n tɛ baara la. E b'a dɔn ne bɛ baara degi dɔrɔn de la. Ne b'a balontan dɔrɔn de kalan. Ne tɛ baara la. A e b'a balontan de kalan. O tɛ baara ye. Ba e b'a dɔn wari ne tɛ wari sɔrɔ fɔlɔ. Ɔ n'i tɛ wari sɔrɔ la, wari bɛ sɔrɔ fɛn min na o ɲini ka don i la. N bɛ mun f'i ye, ne mago wari de la koyi. Depuis ne yɛrɛ y'a wele don min na ka ci f'a ɲɛna, i kɔrɔmuso dɔrɔn de wari di ne ma. N'a bɔra aw o la, aw si ma wari di ne ma. N bɛ kangari min fɔ a ye, ne aw ye masa de ye ne koyi. Hali ne ko m'aw baraji ɲini, Ala yɛrɛ tɛ sɔn k'aw baraji di ne ma o la. N bɛ mun f'i ye, i bɛ mun na, n'i tɛ fɛn sɔrɔ, fɛn ɲini i bɛ fɛn sɔrɔ mun na. Ne mago bɛ fɛn dɔrɔn de la bi. I y'a faamu? I bɛ taa misiri la ka na. I ka n'i tɛ fɛn sɔrɔ nin na dɔrɔn, bɔ a la i ka dɔ wɛrɛ ɲɛɲini. I bɛ fɛn sɔrɔ dɔrɔn. Awa, somɔgɔw kɛnɛ, somɔgɔw bɛɛ. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. E bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ yan denmuso? E bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ yan? Ne bɛ bɔ Jalo fɛ yen. Jalo fɛ yen, yan Jalo fɛ yen. Awɔ. Jalo, aa. Jalo fɛ yen. Ah, kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi. I y'a dɔn e de ye Jalo ye? Awɔ, ne de ye Jalo ye. Ah, alhamdulilayi. Jalo, n ye dɔ ye kare kɔnɔ. Awɔ. Aa, a fɔra k'a bɛ e, a bɛ bɔ e fɛ yen yan. Awɔ. N nana, i ka don jigi kɔrɔ i k'a di yan furu la. O ye ne nakun ye. E na ne denmuso dɔ de nɔfɛ furu la. Ahɔ. E bɛna nin ni jɔn ye? Ɛ jɔn wa? Ne yɛrɛ kɛ. Ne nana ɲini yɛrɛ de ye o. Ah, e bɛ ne ka so kɛ sunkuruba so de ye, aw bɛ hakili la ko ne sigi de ka kamalen ni sunkuru di ɲɔgɔn ma. E bɛna kɛ mɔgɔ lankolon fasugu jumɛn ye? E yɛrɛ bɛ muso nɔfɛ ne fɛ yan nɔ, e tɛ mɔgɔ bila ka na fɔ e yɛrɛ bɛna k'i bila ɲini ne fɛ yan nɔ. O tɛ ka jɛn'a ɲɔgɔn fila di ɲɔgɔn ma. A ka dan ni ma dɛ. Hali n'i ka ciden sen yan nɔ, n b'o faga yan nɔ. Ala bɛna ne kɛ mɔgɔ fasugu jumɛn ye? N'a b'a ka so. Aw bɛna mɔgɔ kɛ mɔgɔ lankolon fasugu ye. E bɛ muso nɔfɛ, e tɛ mɔgɔ bila ka na fɔ e yɛrɛ bɛ n'i sigi k'e b'o ɲini ne fɛ. Ala kɛlen de ka furu dilan. E bɔra k'a fɛ ka cu nin yan. Ne somɔgɔw de b'i la. N'i ye n fɛ tuguni ko i bɛ muso nɔfɛ. O mɔgɔ lankolonya ye. An tile ba. Aa, Saka somɔgɔw. Tɔɔrɔ sɛ. Nba. Wa. Ne bɛ fɛ ka taa ci dɔ la dugu kɔnɔ. Awɔ. Aa, ne ko mako kun b'e la. Awɔ. Sigila ta k'i sigi. Ah, ok. Baasi tɛ. Komi e kun taara taama la. N ye kuma dɔ kɛ e kɔ yan. Kuma in dun tɛ taa ka e to. Kama n ye mun fɔ i dɔgɔninw ɲɛna, n bɛn'o fɔ i yɛrɛ ɲɛna. Cɛ dɔ a ka diɲɛ labɔ sababu kɛra ne ye. A masa de ye ne ye. Nka ne bɛ yɔrɔ min na komi bi, ne sɛgɛnna. Baara fanga tɛ ne la bilen, wa sɔrɔ ɲɛnama tɛ ne la bilen. Kama n y'a f'u ɲɛna, i dɔgɔninw bɛɛ, n mago wari la bi. Ne mago tɛ wari jɛlen na, n mago tɛ wari nɔgɔlen na. Nansara ma wari dilan, k'a sɛbɛnna b'a kan ko nin ye wari jɛlen nin ye wari nɔgɔlen ye. Kama n y'u lasegin, hali ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na bi, n ko i ji de nege bɛ n na. Aw sera ka kɛ bi, a ma se ka kɛ bi o, i ji de nege bɛ ne la. O kama bamananw ka kuma don. Hali n'a fɔra ko to tɛ mɔgɔ fa, i k'i sigi kuma dɔn, o de ɲɔgɔn tɛ. Sinon to sigilen kɔ, e nana sɔrɔ mɔgɔw tilara to dun na. Hali n'a t'i fa cogo o cogo, i ka dɔ sɔrɔ ka bin kɔnɔbara la, o de ɲɔgɔn tɛ dɛ. Donc o kama n y'i dɔgɔninw wele k'a f'u ɲɛna. Komi i kun tɛ yan, i yɛrɛ nalen filɛ, a kuma fɔlen filɛ i yɛrɛ ɲɛna bi. Aa, ba, tiɲɛna i ka kuma n y'a mɛn. Mais ba, ne bɛ mun f'i ɲɛna? Ne tɛ se k'i ta bi, wa ne tɛ se k'i ta sini. Ba, an ka ɲɛnamaya sababu kɛra e de ye. Jagoya tɛ den wolo ye koyi. I bɛ hakɛ to. N bɛ ka kuma in fɔ, n bɛ k'a fɔ walasa i ka se k'a faamuya. Jagoya tɛ den wolo ye. Ba, e de y'anw ta, e de y'anw wolo. Wa n'i y'an wolo, i bɛ jɔ n'an ka ɲɛnamaya ye, o ye jagoya de ye. Ni anw fana ye den wolo, an bɛ jɔ n'an denw ka ɲɛnamaya ye. Ba, e tɛ se ka anw wolo ka tila k'a fɔ ko fo an k'e ta jagoya la o. N'i ma ɲɛ i ye den wolo, I b'i jɔ ni den ka fɛn bɛɛ de ye. Hali sisan ne ka hakɛ b'e fɛ. E ma ne ka hakɛ bɛɛ dafa fɔlɔ yɛrɛ. E ko k'e dɛsɛra ko ne ka e ta. Hali n'a se bɛ n ye n t'a kɛ. Kuma tɛ ba a se tɛ n ye. Parce que ne ka hakɛ ma ban i bolo fɔlɔ. E k'a kɛ ne kan. Ne y'e wolo k'i don kalan na fo ka na se bi ma k'i ka kalan ban k'i balo. Ee n'a fɔra ne sigilen bɛ dusukasi dɔ ye e fana bɛna ka n'i ka dusukasi fara o kan. E ka mun juru bɛ ne la fo ka na se bi ma ne kelen jɔlen bɛ ne ye. A bi de sera ne b'a fɔ k'a ka ne ta a b'a ko o fanga t'aw la se t'aw ye. E sigilen bɛ ni dusukasi jumɛn ye ba? Dusukasi jumɛn de bɛ e da la k'e sigilen bɛ n'o ye? Ee n den dɔ de bɔra kɛnɛma sisan ka na fɔ k'ale mago bɛ e dɔgɔnin dɔ la furu la. N ma ban o ma n ko a bɛna ɲini mɔgɔ de wa taara a yɛrɛ k'ale yɛrɛ ye. O mɔgɔ lankolon in de n y'o de gɛn sisan n dun sigilen bɛ n'o dusukasi ye. E fana bɛna ka na nin kuma fasugu fɔ n ɲɛna. Ee n den. Ba dɛ, i ye kuma in fɔ n ɲɛna koyi. N'i y'a ye malankolon in a nana nin kuma f'i ɲɛna dɛ, i kɛlen don k'i ka du kɛ cogoya min na, n'i ka du kɛ batɛmɛsira ye, baw bɛ tɛmɛ a fɛ dɛ. N'i y'a ye o cɛ kariyala ka na don du kɔnɔ ka na nin kuma fɔ, a yera e yɛrɛ de la. He, n bɛ mun f'i ɲɛna, nafolo, adamaden, i ka dignité, o ka bon ka tɛmɛ wari kan koyi. I ye cɛkɔrɔba ye, wa i ye fɛn caman dun. Ne b'o f'i ɲɛna. Ayi sisan i kan ka limaniya de ta. Kana n'a fɔ k'i denw k'i ta, ka taa fɛn jugu ta, ka taa fɛn dun fɛn mun tɛ i halala ye. N den, e bɛ ka kuma fɛn o fɛn nin bɛɛ ye fu de ye. Ne mago n y'o de fɔ n mago bɛ wari la bi a kɛra jɛlen a kɛra nɔgɔlen ne mago wari la bi. Wa a tali fanga tɛ ne la bi a se tɛ ye wa jagoya bɛ na ni wari ye de. Bon ne fana a fanga tɛ n na a se tɛ n ye. N tɛ se. Ne bɛna taa n ka ci la. Taa ka na i bɛna n sɔrɔ yan. Ne ka wolo tɛ se ka ye tori la yiri la yɛlɛ. Madame, cɛ bɛ cogo di? Baasi tɛ yen. Kan jumɛn b'i da? Baasi foyi tɛ yen. Ça va dukɔnɔmɔgɔw? Baasi foyi t'u la. I yɛrɛ cɛ i a bɛ komi bɔn aw fana aw musow n'anw cɛw tɛ kelen o. Ee cɛ anw bɛɛ de ye ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ e yɛrɛ k'e nɔrɔya cogo ye hali sisan ne bɛ n furaselen don cogoya dɔ la cɛ. O tɛ kelen ye. Aw yɛrɛ dun? Ee cɛ an bɛ yan cɛ Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba. Ah cɛ tɔɔrɔ si t'u la u bɛ yan. Bɛɛ ka kɛnɛ. A ni fama. Kɛra fama ye. A kɛra tile 2 ye mɛnɛ. Ouais. Ko ne tɛmɛ ka n'i fo. Non a diyara n ye kojugu. Sokɔnɔmɔgɔ tɔw dun? Ee cɛ an ka du kɔnɔna in nɛgɛ foyi t'an ka dudenw na koyi. Ee cogo di? Cɛkɔrɔba kɛlen don ka du kɔnɔna nɛgɛ bɛɛ bɔ dudenw na. Ɛɛ n ko an ka cɛkɔrɔba de y'an ka cɛ fara muso kan k'u bɛɛ lasigi ko k'ale mago bɛ wari de la cɛ ko bɛɛ ka wari ɲini ka n'a di ale ma. I tɛ fɛ ka i denmusow bila ka taa kojugu la. Tiɲɛ na. Ne mun ye cɛ ye ne bɛ se ka ne ta bɛ se ka fɔ dɔɔnin. I m'a ye mɛ olu ta e yɛrɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ. O de ye du kɔnɔna nɛgɛ bɔ bɛɛ la mɔgɔ si tɛ yan hali ne yɛrɛ tun bɛna bɔ yɛrɛ ne ka nali tɛ ne tun bɛna taa ni n sen 2 fɛ. Donc aw bɛɛ bɛ ka kɛnɛ bila kuwa. Ayi n'a bɛ kɛ cogo di ni wariko gana yɔrɔ min na an b'an yɛrɛ ɲini dɛ. O ye tiɲɛ minɛ a ma nɔgɔn komi cɛkɔrɔba ko don a b'a ta ni hakili ye nka ka musomaninw bila ka taga wari ɲini tiɲɛ na a ma nɔgɔn nka aw minnu ye cɛw ye a bɛ se k'aw débrouiller cogo dɔ la ou bien sinon aw fana kan ka se k'a ta ten dɛ ne hakili la ni ko b'a cogo la ko sɔrɔ bɛ yen a fana kan ka se k'a ta ten ne hakili la kɔni. Ok n'i ka kuma mɛn tiɲɛ yɛrɛ la bɔn komi e de ye nin kuma fɔ sinon ni mɔgɔ wɛrɛ tun ye nin kuma fɔ ne kan k'o jaabi kuma min na ne b'o dɔn. Ee cogo di? Ayi a ka ɲi sa c'est bon. An ka nin kuma to ten ne yɛrɛ pereselen don ne bɛ fɛ ka taa ci la yɔrɔ dɔ la est ce que ne t'i bila da la? N y'a faamu baasi t'a la n y'a faamu. An ka taa n k'i bila da la parce que ne pereselen don. Awɔ. Nka ne kan ka sɛsi fara ɲɔgɔn kan. N dennin yɛrɛ kuwa, ne t'a dɔn nin ye mɔgɔ kalite mun ye kuwa, walayi. Est ce que i b'a dɔn a bɛ fɔ ko ni mɔgɔ bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na i ka so, i ka essayer k'a tigilamɔgɔ bonya, sinon bilayi ne tun bɛ kuma don nin kulo la fo ka taa sa, a tɛ ɲinɛ a kuma kuma. Ko hɔn, ko hɔn garisɛgɛ ko don, wayi, sinon aw kan k'aw fa ta. An ka maa b'an fa ta mun na? Mun kosɔn? An fa bɛ se k'an wolo cogo di k'an k'a ta? Mɔgɔ bɛ se k'i den wolo cogo di k'e tɛ se k'o ta? O bɛ se ka kɛ cogo di? Ça fait ne bɛ ko dɔ ye quoi, c'est pas normal quoi. Bilayi ne tɛ se k'a ta. Ale de y'an wolo, n'a y'a dɔn k'a tɛ se ka jɔ n'an ka fɛn ye, mun n'a b'an wolo? Non, a yɛrɛ filɛ k'an dusu tiɲɛ quoi, walayi ne tɛ nin reçoit an ka du kɔnɔ bilen. Ah, nɛgɛ, an tile. Somɔgɔw kɛnɛ? Somɔgɔw bɛɛ. N bɛ se ka n sigi i kɛrɛfɛ? Ayi, sigi sigi. Ala, ne ko e bɛ nin sigida in na yan dɛ? Awɔ, ne bɛ sigida la. E bɛ yan nɔ yɛrɛ? Ne bɛ yan. An ka du filɛ. Han? Awɔ. A cɛkɔrɔba dɔ de b'a ka yɔrɔ ko Jalo, Jalo, Jalo fɛ yen. Awɔ. A ka du nɔrɔlen filɛ du min na. Awɔ, Jalo ye n sigiɲɔgɔn yɛrɛ de. N b'a dɔn e bɛ caman kalama u ka du ko la wa? U ka du kɔnɔna ko e bɛ caman kalama a la. Bon, depuis n kɔni wolola n bɛ du nin kɔnɔ yan, du fila bɛɛ y'an ka du de. N bɛ caman dɔn a la. Don ne ye Jalo denmuso de ye bari kɔnɔ, u ye a fɔ k'a bɛ bɔ Jalo fɛ yen. Ne taara n ka furu ɲini na Jalo fɛ yen. Jalo ye lamaloya da ne kan. Hali maa tɛ, walahi hali maa tɛ nin de jugu. E ye jeliba de ye wa? Jeli wa, o to yen sa. Jeli cogo di? N ko ne yɛrɛ de taara n ka furu ɲini, a denmuso dɔ tɛ yen wa? Ne taara n t'o de ɲini n yɛrɛ ye, n yɛrɛ. E yɛrɛ ka furu, ne fɛ i bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ bila i ɲɛ, soit ka jeli bila i ɲɛ, mais e yɛrɛ ka wuli ka taa k'e bɛ taa furu tagama kɛ. E m'a faamu sa. Ni janfa cayara adamaden nɔfɛ, walahi i ti da maa la bilen. O de ye ne bila n ta in na. Ayi sa, janfa mana caya cogo o cogo, jigimɔgɔ dɔ kan ka sɔrɔ e la o. Mais e yɛrɛ ka wuli k'e bɛ t'i ka furuko kuma la, e cɛkɔrɔba o fana tɛ ko ɲɛnama ye dɛ. Yanni k'i k'a kɛ kuma buruburu yɛrɛ, Jalo denmuso kelen jumɛn de ko de fɔlɔ? Jalo denmuso. Jɛmani, jalamani, fo verni bɛ to ka k'a ɲɛna. N ka cɛ, i yɛrɛ lafiya. O ka ko bannen don pewu, worokila ni furusiri bɛɛ kɛlen don, a tɔ ye dɔrɔn marasi ka dɔgɔda, marasi ka kɛ. N t'a ye sa. Ne m'a fɔ ko janfa bɛ k'o la, walahi. Ne kun y'a dɔn e fana bɛ ne contre la, o de y'a to ne donna Jalo ka du kɔnɔ ka taa n ka musoko kuma fɔ ye. Ne t'a dɔn k'e bɛ ne contre la, walahi. Nin yɛrɛ maa ɲɛnama, e yɛrɛ ka wuli ka t'i ka furuko kuma la, a t'e la fɔ min b'a denmuso den na. An tile. Sata. E yɛrɛ y'a sɔrɔ ne tilela dumuni na sa wa? Wala. Tɛ baasi ne yɛrɛ dumuni kɛ. Wa. Aw yɛrɛ, Satan. Aw yɛrɛ du kɔnɔna bila pewu, maa si tɛ ye du kɔnɔ. E wo, Bɛnzi wo, Lagare. A y'i kɔrɔmuso o yɛrɛ, ale ko k'ale bɛ taa voyage la. Ne ko k'ala ka segin n'a ɲuman ye. E fana kun taara min? Ba kelen tɛ ka sokɔnɔna ne nege bɔ an na yan. Ba ka sokɔnɔna nege bɔ la cogo di? Ba de ko ko f'an k'ale ta. Ko an bɛ ne de dabali banna kuwa. Sata, i fana sa, cɛ aw fana kan ka se ka ba ta sa. Sata, e filɛ nin ye n ka cɛ, i fana sa, kamalen caman b'i bolo sa, e kan ka se ka dɔɔnin sɔrɔ ka d'o di ba ma i fana. Cɛ, ne ba y'o fɔ a ma kuma jugu fana fɔ koyi, ou bien cɛ. Ne kɔni sa, o kuma na o, ne bɛ ne a ka fɔ sa ko ne bɛ kamalen caman tigɛ, ne bɛ mun ni mun sɔrɔ? N'a fɔra ne ka sɔɔnidun wari ani ne ka tulu sɔngɔ ne ka parfum sɔngɔ, ne bɛna tɛ se k'o cɛ k'o di ba ma, ba fana y'a tile kɛ koyi. Ne daga wuli tiɲɛna ne bɛ bolo kɔnɔ kan ko a ye ne lasigi k'a fɔ ne ɲɛna, awɔ ko an kan k'ale ta ten. Ne ko baba, n ko cɛ n'i y'i den wolo i kan k'a ta de. Ba se tɛ ne ye, a dabali a se tɛ n ye, a jigiya tɛ n ye. Aa n y'o f'a ɲɛna dɛ. A yira komi ne ye kuma na yɔrɔ. O kuma an bɛ se k'o ta ale ta cogo di? An b'an ka vilixiniw kɔnɔ bɛɛ viniw na. Ɔ cɛ an k'o kuma bɛɛ bila sa, olu bɛɛ kuma wɛrɛ, ne tɛ n kunkolo sauver ba ka kuma ninnu na sa. Ne ko cɛ i nana n sama mun na ten? Ni ma se k'i san wɛrɛ dɔw bɛɛ dun sira la. E yɛrɛ ka baro man di yɛrɛ cɛ. O kɛ sa. Cɛ i tɛ dumuni dɔ kɛ cɛ, ne bɛna so n bɛ fɛn dɔ ta ka na sa. O falen don wa? O falen don, arranger ko bila yen.